CDR ma olu kɔni ye baranyabila kɔni kɛ min ye Arasibach ale ni Orokiya Dumbuya ka kiiritigɛ kɔni hukumu kɔnɔna la. An balimaw aw bisimila ye an ka bi don kibaru kɛnɛ kan. Ayiwa kibaruya m'an bolo ka da kulo kan o y'a yira k'a fɔ ko sibiri tɛmɛnen min kun ye juin kalo tile 10 ye. A yirala k'a fɔ ko maison de la presse n'o ye kunnafoni di yɔrɔ kɔni ka dagayɔrɔ ye ko CDR maaw kɔni ye weleweleba dɔ kɛ n'u ye ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ. O ɲɔgɔnye hukumu kɔnɔna la ko min ye Mohamed Ali Bachili ye ni ale yɛrɛ ye Mamadu Yusuf Bachili ni a bɛ fɔ o ma Arasibach n'o fa don ani a ka avocat ko olu kɔni tun bɛ ɲɔgɔnye dɔ la. O ɲɔgɔnye in kɔnɔna la min ye Mohamed Ali Bachili ye ale kɔni ye kuma caman fɔ ni maa fila ninnu kɔni ka minɛni kan n'o ye Arasibach ale ni tanti Rose ni ale tɔgɔ ye Orokiya Dumbuya ye. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni ka kiiri kɔni bɛna tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Arasibach ale ka kiiri kɔni bɛna tigɛ min ye juin kalo tile 13 ye min ye Orokiya Dumbuya ye ale ta kɔni bɛ kɛ juin kalo tile 14 kɔnɔna la. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu u ka kiiri bɛna tigɛ min ye sigida kɔni 4nan kiiritigɛyɔrɔ ye. Ayiwa o yɔrɔ kofɔlen in na kiiritigɛla min bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni dɔnnen don wa n'a tɔgɔ bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni da kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma Procureur Ture ko o de kɔni bɛna ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka kiiri kɔni tigɛ. Ayiwa o de senfɛ min ye Mohamed Ali Bachili ye ale yɛrɛ ye kuma caman fɔ nin kɛnɛ in kan. An b'a hakili lajigin ka yira k'a fɔ min ye Mamadu Isufu Bachili ni a bɛ fɔ a ma Arasibach ale yɛrɛ ka minɛli kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye k'a fɔ ko a ye min ye association des malfaiteurs ko a sen yɛrɛ la n'o ye jɛkulu ye jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'olu kɔni bɛ baara jugu kɔni kɛ ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ k'a ye nkalon da maa dɔ la nkalon min ni tiɲɛ yɛrɛ bɔlen tɛ o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko min ye ɲangini sabanan ye k'o y'a yira k'a fɔ ko a ye dafaraya kuma dɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Orokiya Dumbuya ye ale fana nɔ minɛlen don min na o de ye ka yira k'a fɔ ko association des malfaiteurs ko a fana sen b'o la n'o ye maa minnu ye n'u bɛ kojugu ta ko ka mɔgɔw sɛgɛrɛ ko ka maaw kɔni lasu ko k'u kɛ tiɲɛni kɔni kan ni a bɛ fɔ o ma révolte ani o tɛmɛnen ka bɔ yen ko ale fana ye dafaraya kuma dɔ ta ko ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma ni maa fila ninnu kɔni ninnu minɛlen don nin ko ninnu de kɔni na wa a yirala k'a fɔ ko olu kɔni ka kiiri kɔni bɛ ka tɛmɛ wa ninnu yɛrɛ kɔni bɛ kaso la a bɛ kɔni kalo 3 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ an t'a dɔn min kɔni bɛna bɔ nin kiiri in kɔni na nka ani min bɔra la kiiri tigɛlen kɔfɛ an b'o fɔ aw ye an ka don kibaruya kɔnɔna la. Ayiwa an balimaw ni de kɔni tun ye an ka bi kunnafoni ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan.